tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ n bɛ se ka to kunnafoni jɛlen aw b'o sɔrɔ bamananw kuma don ko adamaden kunnafoni ko ɲuman k'a bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogo kama o kɔfɛ bamananw b'a fɔ ka kuma fana na k'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'an ka taa kunu yɔrɔ la kunu ta a de jara n'i y'a mɛn fana k'an ka taa ko o laban ye boli ye bi an bɛna ka kunnafoniw daminɛ ye o de ye ka hakili jigin groupe Lumière ka anniversaire min bɛ sen na a daminɛ le 31 an ye conférence de presse débat kɛ précisément maison de la presse la le 31 mai tɛmɛnen o kɔfɛ le 14 juin an ye balontan kɛ Mali kunnafoni dilaw ani Mali artiste musiciens ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɔfɛ le 21 tɛmɛnen an ye balontan kɛ Mali kunnafoni dila sɛbɛnnikɛlaw oni Mali artiste comédiens ni ɲɔgɔn cɛ wa n'Ala sɔnna ma le 28 de ce mois n'Ala sɔnna ma balontan bɛ tuguni artiste musiciens oni kunnafoni dila audiovisuel ni ɲɔgɔn cɛ retour le 6 match retour bɛ tuguni Mali kunnafoni dila presse écriture oni Mali artiste comédiens ni ɲɔgɔn cɛ final ba yɛrɛ o bɛ taa n'Ala sɔnna ma le 12 juillet n'Ala sɔnna ma ɲɔgɔn sɔrɔ ye final ba kɛnɛ kan ka kɛ cérémonie ba ye n'an bɔra o la sa le 12 kelen sufɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka Fédésar kɔnɔna na ka taa n yɛrɛ nisɔndiya ka taa n'Ala sɔnna ma ka taa ɲinɛ an ka susu bɛɛ lajɛlen ko à travers nos grands artistes avec nos comédiens n'Ala sɔnna ma min bɛ se ka to ko bɛɛ bi ɲɛ o kɔfɛ kunnafoni kɔni an bɛ don o kɔnɔ ni min ye o de ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ Bagloria kɔni o daminɛna bi dɔn in na lundi 23 juin 2025 san 2024 san 2025 a baaraw kɔni a bagi baaraw kɔni daminɛna candidat ba kɛmɛ fila ani ko a hakɛ o de kɔni kun bɛ nin ko in baara la wa ne taara lajɛ Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a baara in bɛ ka kɛ min bɛ se ka to manifinw bɛ se ka bɔ cɛmancɛ kalanyɔrɔ ka taa sanfɛ précisément duguma n'i bɔra duguma i bɛna se cɛmancɛ min ma o de yɛrɛ na 10e ka taa bila bagi la n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw kɔni bɛ sen na bi wa ni minnu ye kɛra chance sɔrɔbaga ye ka tɛmɛ nin kan olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ université ba kɔnɔna na san 2024 san 2025 a bagi ko kɔni an bɛ a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka candidat kɔni surtout minnu ye wulikajɔ kɛ ka baara kɛ Ala ka u ka sɔrɔta nɔgɔya nin ko in na u ka passé min bɛ se ka to u b'u yɛrɛ sɔrɔ université la Mali kana a jɔ don dɔ la n'an bɔra o la Mali jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta général d'armée i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan o de ye Moscou ye n'o o de ye Russie faba ye wulikajɔ ni baaraw bɛ ka kɛ min bɛ se ka to Mali Russie u bɛ se k'u tigɛ ni ɲɔgɔn ma cogo min na Mali Russie u bɛ se ka développer ɲɔgɔn fɛ cogo min na Mali Russie bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min na a bɛ fɔ o ma ko partenariat gagnant o ko kɔni de bɛ sen na nin waati in na an y'a ye fana Mali page ba sanfɛ n'o ye présidente page sanfɛ k'a fɔ ko bi sɔgɔma na Assimi Goïta ale kɔni taara a bɛ fɔ min ma ko FLR n'o de ye reconnaissance k'o kɛ soldat inconnu ye n'i y'a ta k'a lajɛ a baara in kɔni kɛra Moscou jamana kan wa i b'a ye k'a fɔ ko Assimi Goïta n'o ye général d'armée Mali président a kɔni bonyana kosɛbɛ nin dugu in na Assimi Goïta ale ni Poutine kɛ ɲɔgɔn ye daminɛ bi wa ɲɔgɔn ye hakilina kɔni nana ni fɛn damadɔ ye i n'a fɔ taaɲɛ o bɛ se ka sɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ taakasegin o bɛ se ka sɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani AES yɛrɛ o ni Assimi Goïta i n'a fɔ AES yɛrɛ ni Poutine ani Russie tigɛ di ɲɔgɔn ma a nafa ye mun ye a sɔrɔ ye mun ye mun de nafa bɛ se AES ma mun de nafa bɛ se Sahel jamanaw ma mun de nafa bɛ se farafinna yɛrɛ ma Assimi Goïta ani Poutine kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la o bɛ k'o baaraw kɛ wa papier signé kɔni e ko k'o ma daminɛ ka ban wa sabula ta k'a lajɛ tête à tête kɔfɛ papier signé kɔni daminɛna ni an bɛnna nin kan an k'o signé ni an bɛnna nin kan an k'o signé accord de défense bɛɛ lajɛlen bara ni fɛn caman accord de défense bɛ se ka to Mali ni Russie kɔni u bɛ fɛɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ tuguni hali i n'a fɔ militaire fan fɛ ni fɛn caman fan fɛ o baaraw kɔni o bɛ sen na nin waati in na Russie kaw fɛ yen nɔ précisément Moscou général d'armée Assimi Goïta ale ni a toɲɔgɔn Poutine ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen an bɛ taa lakanako sira fɛ Sikasokaw fɛ na i bɛna ye k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw min bɛ Sikaso n'o ye Sikaso ɲɛmaaw ye u kɔni hakilina ta k'a fɔ ko maa o maa bɛ k'e ka baara de ko ka bidɔn ta ka na fa Isaso na ka taa feere o kɔni a jɔra sabula o t'a dɔn maa jugu ninnu n'o ye terroriste ye o bɛ carburant sɔrɔ cogo o cogo
donc pour que ka sen ka o bɛɛ contrôler ka sen k'o ɲɛdɔn Mali ɲɛmaw minnu bɛ se ka sɔn n'o bɛ se ka sɔn ɲɛmaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bidon ni fɛrɛ kɔni o jɔra fɔlɔ n'o ye ka bidon essence ta bidon na ka taa n'a ye o de la i bɛna ye maa minnu bɛ yen k'u bɛ fɛrɛ kɛ n'aw ye essence fitinin fɛrɛlaw ye buteli la u kɔni dusu kasilen bɛ nin waati in na Sikasokaw fɛ yen nɔ u bɛ k'a fɔ ko olu t'a dɔn u bɛna min kɛ cogoya min na wa i bɛna ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ko groupe b'u bolo ni courant tigɛra k'u bɛ essence ta ka taa k'a la olu fana bɛɛ bɛ ka kasi ko nin kɔni tɛ ko ye ko min ɲɛna Sikasokaw fɛ yen nɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko hakilina min bɛ nin kɔrɔ o de ye ka se ka maajugu ninnu bali vraiment u ka se ka essence sɔrɔ ka na attaque ka ɲɛsin malidenw ma ou bien ka malidenw boli n'o bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin malidenw ma nin de hakilina bɛ nin ko in kɔrɔ n'an bɔra yen halisa an bɛ to Mali fasoba Maliba kɔnɔna na lakanako sira fɛ an bɛ taa an ka faamaw yɔrɔ n'o ye Mali armée forces armées maliennes u y'a jira k'a fɔ ko tile 3 min tɛmɛna k'u ka wuli ka wulikajɔ n'u ka baaraw bonyana kosɛbɛ k'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin terroriste ninnu caman ma Mali kɔrɔnfala ani Mali cɛmancɛ yan fana u y'a jira fana k'a fɔ k'u ka nin wulikajɔ in kɛra sababu ye ka Mali ka maajugu ninnu camanba ka fɛnw tiɲɛ k'u ka sanctuaires na u ye u ka dagayɔrɔ ye k'o bɛɛ ci wa u kɛra sababu ye ka maa ninnu kɔni k'u fanga ka a dɔgɔya kosɛbɛ o de la ko wulikajɔ ni baara de bɛ kɛ halisa min bɛ se k'a to malidenw bɛ se ka kisi lakana kɔni bɛ se ka na jɔn minɛ cogo min na Mali kɔnɔ ani AES kɔnɔ wulikajɔ n'o baaraw kɔni ko Mali finitigiw b'a la su ani tile wa ni wulikajɔ minnu kɛra tile 3 in na k'o kɛra kɔrɔnfala ani Mali cɛmancɛ yan fan na sabula maa kelen minnu bɛ kojugu ta ka ɲɛsin maaw ma kɔrɔnfala la olu kelen de b'a ta ka ɲɛsin maaw ma cɛmancɛ yan fan fana na n'i y'a ta k'a lajɛ Mali finitigiw kɔni ka welekan don ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma ko bɛɛ k'u cɛsiri ko kunnafoni di Mali finitigiw bɛ se k'a to u bɛ bɔ maajugu ninnu kalamandu bi yɔrɔ o yɔrɔ walasa u ka se ka i n'a fɔ gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma k'u bali u ka na tiɲɛni don malidenw kunna ani Mali ɲɛmaw kunna wa ko u bɛ wulikajɔ ni fɛn bɛɛ la min bɛ se k'a to olu ni population b'u tigɛ ɲɔgɔn ma ka kunnafoni jɛlen di ɲɔgɔn ma ka hakilina ni wulikajɔ ɲuman k'a kɛ ka ɲɛsin Mali kɔni jugu ninnu ma n'an bɔra halisa an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko groupe lumière a ka anniversaire kɔni bɛ sen na n'Ala sɔnna ma concert belebeleba min bilelen don a kɔni kelen bɛ ka kɛ concert min bɛna Mali artistes bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka na u ka hakilina n'u ka faamuyali a dɔnkili k'o da wa groupe lumière nin y'a siɲɛ fɔlɔ de kunnafoni dilaw ka ani ka kunnafoni dilaw ni i n'a fɔ an ka artistes k'u fara ɲɔgɔn kan u ka ballon ta u ka nisɔndiya u ka yɛlɛ u ka baro kɛ u ka don da kɛlɛ bɔ da fɛ groupe lumière de média fɔlɔ min b'a kɛ wa n'Ala sɔnna ma an b'a kɛ fo ka se a dan na nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ka kɛ Mali bɛɛ lajɛlen salo an y'a kɛ ɲinan fana an y'a kɛ wa ɲinata kɛra coupe ye an b'a Ala de deli sa Ala ka musakaw n'a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'aw fo ka waleɲuman dɔn Kadidiatou Touré kun bɛ kamara Musa Tara kuma baara kun bɛ n bolo a y'a k'a mɛn n'Ala sɔnna ma sini nin waati kelen an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Limateur sanfɛ walasa ka ɲɔgɔn kunnafoni. Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aure la ne kamaude ma hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya iye ngoluka koniya to Bamakɔ kisɛ ko in Ndawuli Mali foli t'a la n pereselen dɔ bi koyi kana jigin na terini kan jumɛn b'aw la basi t'aw la ko bɛ dugu la koyi ko bɛ dugu la wa dugu yɛrɛ bɛ ko la groupe lumière olu ka anniversaire de bɛ yen nɔ le 12 juillet palais de la culture la café des arts yɛrɛ la an ka so jama kunfɛ ja kisɛ bɛ dugu la an tɛ foyi kalama aw tɛ foyi kalama dugu bɛna wuli ka u sigilen to wallahi tige filɛ tige ye 1400 ani 400 1400 masa ko kɛ 5000 n teri na ma cɛ i bɛ se ka ni 5000 an ka kelen di ma n'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna awɔ i na 2000 fara ni 5000 tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 1000 ni 2000 fara tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 400 a banna a bɛ ɲa o e yɛrɛ ko k'a bɛ min a bɛ kɛ palais de la culture la palais de la culture bɛ fan jumɛn palais de la culture u ka kɔfɛla na sa yɔrɔ belebele bada la café des arts kɔnɔna a bɛ kɛ yen nɔ a bɛ kɛ yen awɔ Allah tike filɛ ni bɛ muso dɔ kun ŋana dɔ kun olu la yan nɔ dɛ ko Awa Sira e ni muso in ka di ne ye koyi yɔrɔ dɛ nin fana ye mun ye jɔn mariki ma ɲi dɛ ninnu bɛɛ de invité len don an pa ka taa Burkina ninnu bɛɛ de invité len don
ni ko tɛ kɛ basi ye min labɛn an tɛ tugu a kɔ an ka tugu a kɔ a ye tugu n kɔ an ka taga n'Ala sɔnna ma n'aw sera aw tɛ fɔ aw jigi kɔ nin ko in tɛ kɛ basi ye abada mun n'an de bɛ fɛ problème fosi t'a la est-ce que a ka ti wari yɛrɛ sara wari da e wari dafalen a di an bɛ tila ka wari dafalen ayi juru t'a la juru ayiwa an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma le 12 juillet bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛɛ ka jɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Palais de la Culture la n'Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye ko min n'a bɛ dɛsɛ hali n'a dɛsɛra kɔlɔnw b'an fɛ yan baw b'an fɛ yan an bɛ se k'olu yɛrɛ da jɛngɛ k'o dɔ fara o kan. ni diɲɛ baadi de bi yɛlɛ an bɛna yɛlɛ yɛlɛ ko fa minɛ e ɲinɛ sɔgɔ kari ko comédien jɔn jɔ comédien baden u bɛna balo tumanale jɔma kolon ala le kalon ni ala yi ko mɛ sigi jɔna jɔni kiba ma ni ala yi ko mɛ sigi jɔna jɔni kiba ma ni ala yi ko mɛ sigi jɔna i bɛ na kɛ di fama banna wele kɛlali jɔn bɛ ni dayale. Salam salam ne kanubaga bɛɛ lajɛlen Fatim Djibo kanubaga bɛɛ lajɛlen n ka foli baw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli baw bɛɛ lajɛlen ayiwa Lumière TV groupe Lumière TV mɔgɔw ka anniversaire de bɛ yen nɔ kalo kura tile 12 k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni anniversaire belebeleba in ni Amadou Sala Touré ale de bɛ nin anniversaire in ɲɛnamaya san o san a wulila ka cɛsiri kɔ tuguni ayiwa ka welewele bila Mali artistes Mali comédiens Mali mɔgɔbaw ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Café des Arts la le 12 juillet k'an ka taga ka taa ni anniversaire in la ɲɛnamaya artistes bɛɛ lajɛlen welelen don ne yɛrɛ Fatim Djibo bɛ kɛnɛ kɔnɔ ala n'i ma se nin kɛnɛ in kan i tɛna nin kɛnɛ in diya lakali dɛ a don an bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka kɛ kɔnɔkulu ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Café des Arts la billet bɛ yen nɔ ka carte bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an ka taa nin ko in diya Lumière TV mɔgɔw ala n'i y'a mɛn dɔnkilidala dɔrɔn télé de don n'i y'a mɛn dɔnkilidala télé de don n'i y'a mɛn dɔnkilidala radio de don donc n'olu kungo wulila an artistes fana se ye min ye an k'o kɛ Amadou Sala Touré ale de bɛ kɛlen don ka nin ko in la ɲɛnamaya a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Café des Arts la le 12 juillet ne yɛrɛ Fatim Djibo bɛ kɛnɛ kan yen nɔ ne kanubagaw aw bayi yani kalo kura tile 12 ni balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔkɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mina se minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti karaba sara yele la aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya